Cherif la bamanankan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛni an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a tuma selen Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar bolofara min bɛ ATT Bugu la olu ka jɛkulu taara Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil islamique Maɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲɛma Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Usmane Madani Aidara fɛ Bangoni Jaginɛbu la ka bɛn ni janvier kalo tile 21 Lutu Sidibe ka sɔrɔlen don Fatumata Kane bɛ kumakan na se Silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru o ni Zamzamiw cɛ kanuɲɔgɔnyaw an daba ma yɛrɛ ka fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen don wale de b'a gundo dan dɔn sanu ni jama o tɛ se ka nin kanu in jɔyɔrɔ fa dugukolo in sanfɛ ala ka gundo kɛrɛnkɛrɛnnen don ka sabati dusukun ɲumantigiw kun ye cɛ ye bɛɛ tɛ se ka tugu basande banni na Seydi Cherif Usmane Madani Aidara kanu in siraw bɛ kɔ kɔrɔ don ni kan'i ɲɛ da a kan sanga ni waati ale tɛ nege bɔ a ye o ye i fɛ i n'a dɔ k'i ni danfɛn ye ɲɔgɔn kunbɛn Seydi Cherif Usmane Madani Aidara e kɔni tɛna kɛ silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka bɔ ATT Bugu komite la o cɛw n'a musobaw de bisimilalen filɛ a fɛ nin ye dugawu ɲini nasiraw kana kanu siraw yakubaya kana ɲɛ da karamɔgɔ kan k'a fo k'a barikada ka dugawu ɲini a fɛ ni ka laban ni ka dugawu kɛ a ye k'a fo a ka cɛsiri la ani k'a yirala k'a fɔ an b'a kɔnɔna ni an ka nafolo komi an y'o layidu min ta awɔ an fari fununen wasalen don wallahi bon mɔgɔ min bɔra ATT Bugu la ka na bi a bɛ mɔgɔ 150 jate bɔ karamɔgɔ yelen kɔfɛ an nisɔndiyara kosɛbɛ kosɛbɛ kumakuncɛ kuma min bɛ ne bolo de ye k'a fɔ tɔndenw bɛɛ lajɛlen min bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan min bɛ Bamakɔ i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛɛ k'an cɛsiri sabu karamɔgɔ m'an nɛgɛ a m'an janfa wallahi cɛ si ma ni kuma in karamɔgɔ ka kuma lamɛn k'a tiɲɛ minɛ ko k'i m'a ye i sabali wallahi c'est à dire jinɛ muriya tɛ quoi wallahi jinɛ muriya t'a kɔnɔ karamɔgɔ de nana k'anw bɔ seli fukɛ la wallahi donc k'a kɛ Ansaru yɛrɛ yɛrɛ walima ka baya layidu ta k'a dafa wallahi n balimakɛ n balimamuso kana siga la fiyewu fɛn b'i bolo fɛn min ni e yɛrɛ ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo ka taama kana bɔ silamɛ ɲɔgɔn na jango i ye maa min kanu ala kama a y'i kanu ala kama ala yɛrɛ kɔ dan fosi t'o baraji la basande bani wasaw bɛ ka kurakuraya sanga ani waati ala ka dugujɛ o jɛ ka d'a kan ani Ansaru cɛ kanuɲɔgɔnya dugujɛ o jɛ ni dɔ ma fara a kan fɛn tɛna bɔ a la ATT Bugu komitedenw nana ziyara ka dugawu kɛ basande bani ye ka labana ka dugawu ɲini a fɛ jango kɛrɛnkɛrɛnnenya na an balakaw an kɔni an bɛ dugawu de kɛ karamɔgɔ ye sija ni kɛnɛ labanko ɲuman ala k'a dan an ma sija ni kɛnɛ labanko ɲuman ala k'a di karamɔgɔ n'a bɔnnaw ma an minnu b'a kɔ Ansari cɛ fara muso kan ani an ka denbaya an y'u bɛɛ kalifa ala ma si barikale ala k'a dan ma ala k'an sɔn gɛrɛgɛ sanuman na dinɛ tɛ dɛmɛ ni nafolo tɛ miliyari fɛrɛn ta ala ka surutu bɛɛ kan miliyari fɛrɛn ta ala ka surutu bɛɛ kan n'ala y'a d'a ma ala ka kari d'a ma ni cɛbaw ni musobaw ka wuli ka na bɔ fɛnfin nɔrɔma ye ala ka kɛrɛnkɛrɛnnen dugukolo sanfɛ maa de ta baraji dan dɔn ni ala yɛrɛ tɛ Ansaru k'u nimisi wasara karamɔgɔtigiya la ka d'a ka fɛn min ye tamanikaw ka ɲɔgɔnsɔrɔbali ye ale ka nɔbilaw yanni diɲɛ wuli cɛ a bɔ man di dusukunw na bilen wa tunu man di fana karamɔgɔ i ni ce sabula an ye alikuranɛ kalan ka hadisaw kalan tiɲɛ yɛrɛ la taafan kun tununa anw na mais karamɔgɔ nana ka tafsiriw sigi a n'a hadisaw walawalali la anw y'a lamɛn an y'a faamu an ye layidu fɔlɔ ta ka filanan ta ka tila ka mɔgɔ wɛrɛw tuubi ka don ni taabolo ɲuman in na o la an bɛ karamɔgɔ fo o la kosɛbɛ kosɛbɛ an karamɔgɔ anw nisɔndiyalen don ale kɔrɔ a ka wulikajɔ na a ka cɛsiri la an fana karamɔgɔ Seydi Cherif Usmane Madani Aidara a nisɔndiyara ni Ansaru kunbɛ ɲɔgɔnya ye i n'a fɔ a bɛ deli ka kɛ a fɛ sanga ani waati ani Ansaru kɛ o kɛ ka ɲɔgɔn ye kanu de bɛ jidi ka taa fɛ o gundo b'an daba ma de bolo Seydi Cherif Usmane Madani Aidara a nisɔndiyalen ye dugawu kɛ naba ninnu ye silamɛya don ka baya layidu wɔɔrɔ baya karamɔgɔ ka kɛnɛ kan o tɛ ko dunan ye o de ye baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ fana faraɲɔgɔnkan jɛkulu min bɛ wele association des jeunes dynamiques ni a ɲɛmaa ye Muktar Kulibali n'a bɛ wele ATT junior olu ye jɔnjɔn di kɛ k'a ɲɛsin station holding service ɲɛmaaw ma ka bɛn ni jumadon janvier kalo tile 23 ye Mayanbugu faso o kanu na a kɛnɛ kan Cherifula Jabaranso tɔgɔ la Tɛnɛɲa Tarawele ani Bubakari Tarawele tun bɛ
Mali jɔnjɔn dali ka fara sanga kelen tasibila kɛli la ka ɲɛsin chauffeurw ani parantiw olu minnu ka baara ɲɛsin bɛ taji donini ma ka duguba ani dugumisɛnw magɛn ni u si bilali ye Ala ma walasa jamana kɔnɔdenw ka nimisi wasa sɔrɔ o de kɛra ka nin jɔnjɔn di kɛnɛ ni waleɲumandɔn in baara nun don hakilina tɛ dɔwɛrɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ hali bi olu min fɔlɔ hakilina ta ka médaille di pétroliers ma n'o ye taji baarakɛlaw ye ani citerne bolilaw ani apprentis anw fana ko anw bɛ fara u kan k'a di gérants ma ani pompisiw donc ka bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ nin kan hakilina nana o la an ye min di DH Holding ma a bɛ taa maa 45 donc an ye o daminɛ bi mais a tɔ bɛ kɔfɛ donc nin y'an duurunan ni an bɛ mɔgɔ mun décorer an y'a daminɛ duuru service la Sɛbɛnnikɔrɔ Petrocondo ka taa se Golfa service ma ka taa se Soleil World ma ka taa se fo DH Holding ma baara tɔ bɛ kɔfɛ ni Ala sɔnna an tɛna ɲinɛ maa fosi kɔ. Ni sɔrɔ bosoba ninnu k'a ye k'a fɔ Mali jamana ye waati damadɔ min kɛ tajiko gɛlɛya ko la ni dɔw ka sɔrɔ kun suman bɛ a ma u y'a yira u ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na k'a fɔ ko jamana ko de don olu ka laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana kɔnɔdenw ka taji sɔrɔ nɔgɔya la togoya min na u kɛlen k'u ka jɔnjɔn sɔrɔ n'o bɛ tali kɛ médaille sanunama la tableau trophée o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw minnu b'u ka kunkɔrɔta yira k'a sanga ni o waleɲuman dɔn ye u y'u ka nisɔndiya yira. D'abord mi initiative fɔlɔ Kulubali mi ye nin hakilina in sɔrɔ bon mi président yɛrɛ fo la parce qu'il a été vraiment a kɛra reconnaissant envers les pétroliers bon n b'ale yɛrɛ fo la n'o ye son excellence monsieur Assimi Goïta ye bon jagoya de don an ka population servir parce que i bɛna kuma dɔ la ni nana k'i ka mobili yɛrɛ jɔ ka jama jɔlen lajɛ a bɛ émotion min k'i la c'est non c'est pas facile a tɛ se ka ɲɛfɔ wallahi i b'i jɔ ne bɛ n jɔ sanfɛ kuma dɔ la ka mɔgɔw lajɛ duguma c'est pas facile mais nin bɛɛ Ala la jarabiw de a bɛ tɛmɛ fɛnɛ ni Ala sɔnna a ma. Jɔnjɔndi ni pompisiw yɛrɛ fana yera a la Abdoulaye Boli ale y'a yira a sifiɲɔgɔn tɔw la k'a fɔ ko baara lankolon tɛ yen. Bon n bɛ Ala fo Ala barikada an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana in basigi i m'a ye bon ne kɔni ne content na kosɛbɛ parce que u y'an wele u y'an i b'a dɔn u y'an récompensé an y'an ka somɔgɔw bɛɛ wele donc ne kɔni ne jouera kosɛbɛ ne jouera yɛrɛ yɛrɛ de bon ne kɔni bɛ min fɔ baara lankolon tɛ yen y a pas de sous-métier donc mɔgɔw tun bɛ pompier la gosi ka fɛn caman kɛ mais crise in na an yɛrɛ nana ye i b'a dɔn bonya b'an kan kosɛbɛ ja i b'a dɔn an bonyalen don ja i b'a dɔn an fana ye maabaw ye i m'a ye an t'o kalama. Lajɛrɛ in kun cɛra ni remise symbolique ye min bɛ tali kɛ médaille sanunama la ka fara attestation de reconnaissance kan minnu ɲɛsinna station DH Holding Service baarakɛla ma 40 kɔ bɔɲɔgɔnko ma u ka cɛsiri ani timinandiya baara la jamana ye hakililajigira an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni association in sigira sen kan 2010 kɔnɔna la Senegal jamana kan k'a sanga ni farafina jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya san 50nan waati ye u ye ni association in sigi walasa ka se k'an ka farafina masakɛw dɛmɛ o la o siratigɛ la k'a daminɛ jɛkulu in bangedon na ka na bi la an ka masakɛw kɔfɛ u ye jateminɛ fana kɛ maanifin minnu bɛ k'u jɔyɔrɔ fa fasoko hakaja jamana yɛrɛ kunkanko la o siratigɛ la u bɛ wuli ka jɔnjɔndi kɛ o maaw ma ni k'o kɛ waleɲumandɔn ka ɲɛsin u ma. Mali transporteurs ye u ka ɲɔgɔn kunbɛnba ta ko 18 kɛnɛ sigi sen kan ka bɛn ni sibiri don janvier kalo tile 25 ye parc des expositions de Bamako la u k'a ma CMTR a kɛnɛ ɲɛmaa tun bɛ ministre bolo mun ɲɛsinnen don bolimafɛnw ka taa ni ka segin kunkanko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔna la an ka ɲɛmada sɔrɔlen fɛ. Nin kɛnɛ belebele mun sigilen filɛ Mali transporteurs ka ladala ɲɔgɔn kunbɛnba don u k'a ma Conseil malien des transporteurs routiers a laɲini fanba ye mun ye o de ye baara minnu kɛra san tɛmɛnen na ani don nataw la baara minnu kan ka kɛ ka ɲɛfɔli kɛ o la a sen fɛ u ye laɲini dɔ kɛ an ka ministre fɛ mun ɲɛsinnen don bolimafɛnw kunkanko ani taa ni ka segin kunkanko ɲɛnabɔli ma. Nin ye an ka ladala kɛnɛ de san o san tɔkɔlo kalo fɔlɔ n'o janvier an bɛ ɲɔgɔnyew kɛ a bɛ sigi an ka san baara minnu kɛra san kɔnɔ an ka tɔn fɛ ka don Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ sigi k'o kumaw fɔ ɲɔgɔn ye ka kumaw fɛsɛfɛsɛ baara minnu sera ka k'o kɔnɔ
ani baara minnu ma se ka k'o kɔnɔ ani taalen ɲɛ an bɛna se ka baara taabolo kura minnu da donc an ka nin sigi in kɔnɔ an bɛna an da don olu ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɔra yen nɔ a sigi kun filanan o y'an ka san nafolokow fana wari minnu bɛ sɔrɔ tɔn fɛ ani wari a bɛ musakaw minnu bɛ bɔ a la an b'olu fana fɛsɛfɛsɛ k'o jatew fɔ ɲɔgɔn ye sankura min n'o jɔlen fana filɛ nin ye o sankura an b'o fana hakilila minnu b'o an bolo o san kama o san kɔnɔ an b'o hakililaw fɔ k'an da don u ni ɲɔgɔn cɛ ka fɛsɛfɛsɛ ka nafoloko bɛɛ bɔ ɲɔgɔn na min bɛ se ka kɛ ani min tɛna se ka kɛ an b'o jatew minɛ donc an ka bi sigi kun y'o de ye n'o bɔra yen sigi sabanan o ye gɛlɛya minnu bɛ transport yɛrɛ kɔnɔ aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ɲinɛ waati na transporteurs u ye gɛlɛyaba sɔrɔ ani mɔgɔ jugu ninnu u y'an ka mobiliw jeni baara caman kɛ jamana in kɔnɔ u y'an bali k'an ka baaraw kɛ hali ɲɛmɔgɔw yɛrɛ dasira a kuma ma k'a fɔ an ye gɛlɛyaw sɔrɔ ɲinɛ o gɛlɛya ninnu fana an da don o kuma na laɲini minnu fana b'an fɛ o gɛlɛyaw kɔfɛ k'a lase jamana marabagaw ma n'o y'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye donc an b'an da don o la an bɛ bɛn o la an ye baara caman kɛ salon n'i y'a jateminɛ an ye jate dɔw an ye appel d'offre kɛ ka entreprise ɲini minnu bɛna se ka an ka Diboli frontière ani Sénégal cɛ mobili gɛlɛya belebele de b'an bolo mobili jɔyɔrɔko la. Minisiri mu ni kɛnɛ in ɲɛmaya tun bɛ a bolo n'ale ɲɛsinnen don an ka bolimafɛnw ka taa ni ka segin kunkanko ɲɛnabɔli ma a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin nin maa ninnu ma k'a sababu kɛ u bɛ taa u ka baaraw kɛ gɛlɛyabaw kɔnɔna la o n'a ta bɛɛ u jijalen don baara in fɛ jamana yɛrɛ kanu kama a y'a yira a ka kumaw la fana k'a fɔ k'u ye laɲini minnu kɛ a bɛ n'i sɔnni sigi a kan ka fɛɛrɛw tigɛ walasa laɲini ninnu bɛ se ka sabati. N'a fɔra ko Karima Masina ye maa ye i yɛrɛ kana kɛ wara ye donc n bɛ profiter nin micro la ka transporteur routier an b'olu ka kɛnɛ kan k'u fo k'u waleɲuman dɔn ka segin k'u fo k'u waleɲuman dɔn ka segin ko kura k'u fo k'u waleɲuman dɔn Malvi tanudon man ka bila ka i sadon kɔnɔ dɔw kan ka fɔ i ɲɛ la walasa minnu tɛ ɲuman kɛ olu ka keleya olu ka dɔ kɛ CMTR mɔgɔw bi fo nin kɛnɛ kan an bɔra san min na sisan n'o ye san 2025 ye bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya ye Mali sɔrɔ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka opérateur ani transporteur gɛlɛya y'u sɔrɔ mais gɛlɛya minnu sɔrɔ u y'a kun ni Ala ka kun ye ka wuli k'u jɔ u ma fila don a la ne y'u wele su u wulila n'u wele tile u wulila donc an kan k'u fo k'u waleɲuman dɔn a gɛlɛyara tajiko ta fanfɛla fɛ hali mɔgɔw ka munumunu salo dugu kɔnɔ degun dɔ donna la ne ye transporteur wele n ka bureau la k'a f'u ɲɛna n ko an k'a to minnu bɛ se ka taa baara kɛ olu ka se ka taa ni ka segin sɔrɔ u ko k'u y'a mɛn u taara u yɛr'u jabala la u ye ɲɔgɔn wele ka welewele da ka sigi ka kuma u nana fɔ ne ko madame an b'a daminɛ ne ko a b'a daminɛ ko awɔ u ko k'u b'a daminɛ ni bisi 13 ye semaine min dar'o kan bisi taara 24 na donc an b'u fo an ma dɔrɔmɛ d'u ma an ma foyi d'u ma u yɛrɛ y'a ŋaniya ta k'u bɛ wuli ka jamana kɔkɔrɔma don walasa ka taa ni ka segin nɔgɔya mɔgɔw bolo u y'a kɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn degun min sɔrɔ u y'u dama kasi k'an ye ko degun min sɔrɔ tiɲɛni donna mɔgɔw kunna an ka minisiri min ɲɛsinnen don musakako ma ne ser'o ma an ka minisiri min ɲɛsinnen don jagoko ma ne ser'o ma an ko an y'a dɔn an tɛna se ka aw to ta a ye a ka sɛbɛnw fara ɲɔgɔn kan a ka tɛmɛ ni baara ye ni Ala sɔnna a ma n'an tilala anw de bɛ Mali kɔnɔ yan maa si tɛna boli an bɛ ɲɔgɔn ye min bɛ se ka kɛ min ye an b'o kɛ u y'a kɛ u ma jɔ hali tile kelen donc jamana ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la ni ne jɔra nin kɛnɛ in ka sɔgɔmada in na ne kan ka u fo k'u waleɲuman dɔn ɲuman dogoba o ni sɔn bɛɛ ye kelen jamana ɲɛmɔgɔw ko k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'aw ni ce a ye min kɛ a y'a k'a yɛrɛ ni Ala sɔnna a ma a yɛrɛ damakasi min ka an ye a benna tulo kunnanti kɔnɔ ni Ala sɔnna a ma an bɛ baara la a kan ka se ka kɔkɔrɔma dun fɛn o fɛn an b'a kɛ an seko n'a damajira la hakɛto bɛ na sala la Muhamadu.
an b'a ladɔnniya k'a fɔ ni ɲɔgɔn kunbɛnba mun ni a bɛ transportɛriw ka laada la ɲɔgɔn kunbɛn k'o fɔ a baaraw daminɛna ni miniti kelen tasibila ye k'a ɲɛsin banbagatɔw ma transportɛriw fan fɛ ani an ka finitigilakaw fana minnu binna kɛlɛkɛyɔrɔ la. Entreprise Abdoulaye Karanbiri ka san 14 sɔrɔ okumu kɔnɔna la ɲɛmaaba Abdoulaye Karanbiri a ye dɛmɛdiba kɛ ni dala dumunifɛnw ye k'a ɲɛsin dɛsɛbagatɔw ma Moribabugukaw fɛ ka bɛn ni sibiridon janvier kalo tile 24 a kɛnɛ kan Lala Kuyate ani Abdoulaye Sogodogo tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. Nin kɛnɛ in daminɛra ni alimamiw olu ka duwawu de ye olu nana kana Ala deli yaasa Ala bɛ se ka sankɔrɔta ani yiriwa di cakɛyɔrɔ Abdoulaye Kalanbiri EAK groupe olu ka baaraw ma. Nin kɛnɛ min sigilen filɛ nin a kun tɛ dɔwɛrɛ fo ka se ka dɛmɛ ta k'a d'u maaw ma minnu mako b'a la kosɛbɛ Moribabugu n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka sanga ni kɛyɛrɛ ye cakɛyɔrɔba min bɛ Moribabugu sigida kɔnɔna na ni o ye entreprise Abdoulaye Karanbiri EAK groupe olu ka san 14 anniversaire munyamunyaw ye. Nin balo 300 minnu mina di nin ye n'o bɛ tali kɛ malo bɔrɔ kilo 50 la fo ka taa se tulu o litiri 5 bitɔn ma ni a musakaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 15 ɲɔgɔn na o bɛna kɛ sababu ye ka se ka caman bɔ gɛlɛyaw la dala dumuniko nasiraw fɛ denbayaw kɔnɔna na. Bon an bɛ Ala de fo k'Ala barikada an y'a kɛ ka da kun min kan an y'a ye jamana bɛ kɛlɛ kɔnɔ a bɛ gɛlɛya caman kɔnɔ ka tugu ɲɔgɔn na o la an y'a décidé k'a fɔ ko an bɛna ɲinɛ ta kɛ nin cogoya in na pour que ka se ka jamanadenw an bɛ se ka jamanaden minnu bɛ besoin kɔnɔna na ka se ka mɔgɔ dɔ damadɔ ta olu la k'olu accompagne. Bon an bɛ fɛ k'a yira dɔrɔn k'a fɔ an mago bɛ ɲɔgɔn ka dɛmɛ na mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ besoin kɔnɔna na an bɛ se ka mun de kɛ k'olu accompagne. Anw se t'an ye k'a fɔ an bɛ se ka bɛɛ dɛmɛ nka an bɛ hakilina yira k'a fɔ bonne volonté b'an na k'a ye k'a fɔ ko an pɛrɛlen don minnu mago bɛ dɛmɛ na ka se ka geste dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ an bɛ dɔɔni min sɔrɔ an bɛ se k'o partager ani mɔgɔ cɛ minnu mago b'a la. Parce que n'i y'a ye Mali kɔnɔ bi bi in na gɛlɛyaw bɛ an kan bɛɛ lajɛlen b'a kalama gɛlɛya bɛ fan bɛɛ fɛ bɛɛ y'a santi donc kosɔn pour que ka se ka dɔ bɔ mɔgɔw ka gɛlɛya la o kosɔn ɲinan an y'a décidé ko an bɛna anniversaire b'a kɛ nin ye munna an tɛ se ka kɛ ka dun balo ta k'o di mɔgɔ ma sɔn olu mago b'a la kosɛbɛ ko kuma ale yɛrɛ Moribabuguka de pour que a tɛ essayer ka fɛn kɛ mun b'a to Moribabuka minnu bɛ n'u ale ka entreprise b'o sigiyɔrɔ n'a ka so b'o sigida kɔnɔna la mun b'a to fɛn ka se ka ni nafa sɔrɔ dɔn inchallah donc ni y'a to ɲinan a ko bon a b'a essayer sisan ka fɛɛrɛ kɛ ka na ni 300 sacs de riz o bɛna di Moribabugu yan nɔ 200 dirhams fila di ka ban bon ni baara dɔrɔn tɛ EAK ka baara ye i b'a sɔrɔ san o san ni sunkalo sera a b'a essayer ka sukaro di mɔgɔ ma a b'a essayer ka malo di mɔgɔ ma a b'a essayer ka tulu di mɔgɔ ma ani o kɔfɛ tuguni eji waati min na se fɛnɛ san o san a ka ca Ala fɛ a seko mana kɛ mɔgɔ hakɛya min ye a b'o bila olu bɛ to ka eji kɛ ka na Ala ka di inchallah donc n bɛ se k'a fɔ nin tɛ EAK siɲɛ fɔlɔ ka nin baara ninnu kɛ toujours an kɔni mago bɛ dugawu de la mun b'a to nin baara minnu kɛra mun b'a to an ka se ka sabati baara kɛ ka na Ala ka di inchallah. Sigida ɲɛmaw fo ka taa se dugutigiw ma olu minnu tun bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔna na ka fara olu kan jɛkulu minnu fara bɛ sɔrɔ Moribabugu sigida kɔnɔna na olu ka nɔnabilaw fana tun bɛ yen i n'a fɔ silamɛya dɛmɛtɔn Ansar maaw fo ka taa se nujuratɔ olu ka kuluba min bɛ Moribabugu kɔnɔna na olu fana ka mɔgɔw u bɛɛ lajɛlen ye kuma ta ni m'u ka nimisi wasa ani u ka nisɔndiya yira ka sanga ni dɛmɛba in min kɛlen filɛ nin ye EAK groupe yɛrɛ a ɲɛmaaba fɛ barika d'a kan ko nin bɛna kɛ sababu ye ka ŋɔni caman de bɔ denbayatigiw sen na jango jamana bɛ nin lahalaya min na. Donc ale ka baara a bɛ ka baara min kɛ o baara dogolen tɛ mɔgɔ la commune kɔnɔ donc ni a fana taara jamana yɛrɛ kɔnɔ ka bɔ commune kɔnɔ ka taa jamana yɛrɛ kɔnɔ sur le plan national vraiment o fana tɛ bali mɔgɔ la an bɛ foli k'a ye a ye nafolo min ta fɛn Ala k'a jidi donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka dɔ fara nafolo kan Ala ka entreprise in Ala k'a yiriwa donc mɔgɔ minnu bɛna balo nin sɔrɔ u bɛɛ bɛna dugawu kɛ mais a fɛn min kɛra Ala kama Ala de b'o dan o bɛ da yɔrɔ min na Ala de b'o dɔn donc an b'a ɲini Karayimi fɛ vraiment an ka dugawu b'a ye ni an bɛ se ka dɛmɛ commune kɔnɔ fɛn fɛn na n'an sera ma o la vraiment an ka dɛmɛ bɛ yen an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen ka tigɛrɛ fɔ Abdoulaye Karanbiri a n'a ka groupe ye. U yɛrɛw nisɔndiyalen maa minnu garizigɛ donna balo ninnu na u ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin dɛmɛ di b'a ma a ka waliya ɲuman n'a ka ŋaniya ɲuman na k'a ta k'a sin u ma u tilala ka duwawu caman kɛ a ka cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni o ye EAK groupe ye Ala ka se k'a ka laɲiniw sabati. Tiɲɛna dɛmɛ nin dilen a ma nisɔndiyara yɛrɛ de nisɔndiyara parce que ni mɔgɔ min kɛra sababu ye ka fantan ɲɛji cɛ Ala bɛ dɛmɛba kɛ i yɛrɛ ye donc an ka foli bɛ donateur ye vraiment Ala k'an bɛn ɲɔgɔn caman ma Ala k'a sara a ye Ala k'a sara kɛ alijinɛ ye an b'a fɔ bɛɛ ye entrepreneur bɛɛ ye bɛɛ ka se ka ni ɲɔgɔn na dege a ka sigida la ani jamana fantan naani bɛɛ parce que jamana in fantan ka ca ni bɛɛ ye ɲɔgɔn kɛ a ka ca Ala fɛ
vraiment fantaw be ɲɛji bɛ cɛ o wele wele ka da ne b'a ye bolo ka da o tulo kan an b'a da o tulo kan k'a fɔ ko ka kɔni dɛmɛ in dili ɲɛmurubabugu kɔnɔna na ni waleya ɲɔgɔn in tun kɛra entreprise EAK groupe ɲɛma fɛ ka ɲɛsin sɔrasi minnu ta ɲana olu musow an'u denw ma service social des armées kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnɛ in yɛrɛ baaraw kun cɛra ni balow tali ye k'a di a tigiw ma. An b'an kun da Côte d'Ivoire jamana kan Mali silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique Maɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyd Cherif Ousmane Madani Aidara denkɛ a Seyd Iba Haidara wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnamaya Daluwakaw fɛ yen nɔ Alihamidu Badeni bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Waati kɛra ka makɔnɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔden Iba Haidara ni y'a selen Daluwa dugu donda la a bisimilala nisɔndiya ani muyamuya kɔnɔna na ni ka sɛnsɛn bonya ani karama kɔnɔ ka dagayɔrɔ sɛgɛrɛ o kɔfɛ Sherifla laada timɛna DGP fɛ n'o de ka wulikajɔ boloda ni ka taa foli bila Daluwa maabaw la. Ne tɔgɔ ye Ali Kamara, vice-président de sous-section Segu. Ala fo k'Ala barika la. Vraiment an nisɔndiyara an wasara. Sabu DGP donna an fɛ Daluwa bi. An ye foli minnu kɛ, an ye foli daminɛ an ka garankɛ la n'o ye Bakɔrɔba Tunkara ye. Bakɔrɔba Tunkara vraiment Daluwa ya ni ko Bakɔrɔba ni ko Tunkara bɛɛ b'a lɔn. O kɔfɛ an taara Mali consulat fo n'o ye Simala Sila a n'a ka bureau ye. O kɔfɛ an taara Salim Terera fo. Salim Terera Daluwa ya a bɛ Ansaruw jigiya kɔrɔ wa a bɛ silamɛw jigi kɔrɔ. An taara foli laban an ka imamba la n'o ye Imam Abasi ye. Donc anw Daluwakaw sago ye min ye Iba a dama tɛ a n'a kɔrɔ bɛɛ. Sufɛla fɛ ni y'an ye wajulu kɛnɛ kan Iba Haidara a bisimilala alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru tɔndenw ani tɔn kanubaw fɛ nisɔndiya kɔnɔna na n'olu kun bɔlen bɛ ka caya iko dakɔnɔɲi yasa ka na ni wajulu a kɛnɛ seereya. Wallahi an ka laɲini ye k'a daminɛ Tijani na ka na Badara la ka na Iba la ka na se Aruna a n'a dɔgɔninw u ka na san o san u ka na. Bon alhamdulillah an bɛ se ka min fɔ jeunesse ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la u ka Iba yɛrɛ filɛ quoi. Iba yɛrɛ wasara wajulu ye jeunesse ye quoi. Parce que Iba ni u se don Ala y'o d'a ma, ni tɔgɔ don Ala y'o d'a ma, ni dawula don Ala y'o d'a ma. Ala ye fɛn bɛɛ di Iba ma k'a to denmisɛnniya kɔnɔ. Mais Iba y'o bɛɛ se sɔrɔ k'a yɛrɛ di Ala ma. O b'a yira ko se ti mɔgɔ tiɲɛ. N'i kɛra setigi ye i k'i yɛrɛ di Ala ma. Denmisɛnninw filɛ dɔlɔmi min ni drogue ta min na bi furakisɛ jugu ta min na Iba ka mission y'o de ye quoi. Wallahi kunu Gogi ye Busumani denw olu de ko Iba nana olu de kama. A kɛlen kɔ ka kuma ta DGP ta ni ka segi kɛ diinɛ jogobaw kan alisilamɛ kan k'i yɛrɛ masiri ni o mun ye ni ka hakili jigi kɛ Bayatul Islamiya kan. Iba Haidara ma kuma bila f'a ka ladilikan kɛrɛnkɛrɛnni k'a ɲɛsin sifinnakaw ma. Wallahi minnu yɛrɛ bɛ drogue min olu de wulila ko a nana olu de kama. O la Iba ka ko dɔ b'a la dɛ. An bɛ dugawu k'a ye a bɛ baara min na Ala ka si da a n'a kɔrɔw a n'a faw n'a baw ma Ala k'u mɛn an bolo Ala k'an mɛn ɲɔgɔn bolo Ala k'o kɛ kira bonya kama sɔli ala Muhammad. Alhamdulillah an kɔni fɛ Daluwa ya sous-section minnu bɛ Daluwa dugu kɔnɔ sous-section Loru don. Daluwa kun n'a kun I bɛ se k'a fɔ I tɛ Ansaru fɛ mais ne tɛ Ansaru yɔrɔ dɔn o tɛ yen. O kuma denmisɛnninw an bɛ min ɲini bɛɛ fɛ ni baya kɛra a ye gɛrɛ Ansaruw la. Ba kelen na bila suruku b'a minɛ. O kuma n'i ko i kɔni bɔra e bɔra ko kolon na kaban I jija minnu bɛ I se k'i encadrer gɛrɛ olu la. Parce que n'i ye baya kɛ I bɛ se ka taa mais n'i taara e bɛ baya kɛbaliw cɛma ni min yɛrɛ kɔrɔsi I ka baya tɛ dafa dɛ. Mais n'i bɛ Ansaruw cɛma bɛɛ se ka jɛ ka tiɲɛ ɲɔgɔn fɛ. N'i bɛ fɛ ka sira bila dɔ b'i tɛgɛ minɛ. O kuma minnu bɛ ka baya kɛ u kana kɛ baya dama ye ka taa
u kana tɔn fana an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni wajulu a baaraw kuncɛla ni bayatul islamiya tali ye cɛ ani muso caman fɛ. An bɛ to wajulu kɛnɛ in kan Seyid Iba Hayidara a ye laseli minnu kɛ an ka ɲɛmaadɔw fɛ. Ne bɛ n ka bonya sɔrɔ n fa de bolo n'o y'a Seyid Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ye. Hayidara donna wo kɔnɔ ne ma hali o kasa mɛn fɔlɔ jango ka don yen. Bon Hayidara kɔfɛ ne bɛ n ka bonya sɔrɔ n jɔ o ye n kɔrɔw de. Ne kɔrɔw donna wo kɔnɔ ne m'o bolo minɛli daminɛ fɔlɔ. Donc mun bɛ anw ma k'an cɛsiri ka se an kɔrɔw ka niveau ma k'an cɛsiri ka se karamɔgɔ yɛrɛ ka niveau ma. Donc o objectif bɛ mɔgɔ min kɔnɔ an ye yɔrɔnin min kɛ o tɛ o kamana gan peut-être mɔgɔ bɛ se ka ne yɛrɛ de mais objectif minnu bɛ ne kɔnɔ nin tɛ problème yɛrɛ parce que an bolo a ma daminɛ yɔrɔw bɛ min ka bon ni ye anw mago b'o de la. Donc kabako fana ye min ye an taara dugu dɔw la sira tɛ yen walahi sira tɛ yen mais Ansaruya ye kabakoba de ani n bi karamɔgɔ n'a denw fɛ ani kanubagaya yɛrɛ ye kabakoba de u farala ɲɔgɔn kan kilomɛtiri 20 ka sira bɔ a la jagoya. Sira jɛlen pasi rouge hali ni président ko a bɛ tɛmɛ bi a bɛ se ka tɛmɛ grâce Ansaru grâce kanubagaw mais u y'a kɛ Ala de kama ne ma d'a la hali ni député hali ni faamabaw dɔ kun tɛmɛtɔ don n'a bɛ ban ka bɛn hakɛ ma dɛ mais tile damadamanin kɔnɔ an karamɔgɔ jeunesse bɔra Ansaru ko dama tɛ hali mɔgɔ minnu tɛ diinɛ na bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko ne bɛ nalen u ka village la ka sira korondo k'a jɛ i b'a fɔ ko goudron de bɛna d'a la. Donc vraiment ni fɛn ne kamana guwa o ye ne kamana guwa ne ɲɔgɔn garibu ye mais a ti n kamana guwa parce que an fa ko n'i ye Ala dɛmɛ k'a b'i dɛmɛ. Bon ni n ka éléments cɛ ye min ye o ye Ala ka kuranɛ aya ye min fɔ an ye ne y'o baara de. Bon ne y'a sɔrɔ n fa fana tun bɛ nin sira kelen de kan wagatiw de tɛ kelen ye wagati bɛɛ n'a réalité de don peut-être karamɔgɔ ka wagati la an ma bɛn ni kayiti caman i n'a fɔ an b'a ye réseau kan diɲɛ bɛɛ bɛ se ka fɛn sɔrɔ 5 secondes cogo min na. Karamɔgɔ ka ko daminɛ wagati o kun tɛ kayiti baw de don dɔw marala dɔw tiɲɛna dɔw ma se ka sɔrɔ mais n tɛ sigi a la fiyewu karamɔgɔ sera ka mɔgɔw mara de o de ye mɔgɔw tugu a kɔ bi maa ɲɛnama fara maa lankolon kan donc karamɔgɔ y'an dege o de la an ka mɔgɔw mara n'u jogo ye peut-être e bolo denmisɛnnin minnu don u tɛ se ka récupérer u bɛ joint de min u bɛ drogue de min u dafalen tɛ dafalen ye Ala de ta ye peut-être Ala ye ne kɛ karamɔgɔ ye o bɛ ka ne ka kuma lamɛn mais ne yɛrɛ dafalen tɛ réseau ne ye min ye ne b'o dɔn. Bon kuma ni ɲuguna ninnu na o bɛ régler cogo di o kuma i bɛ Ala ka kuranɛ aya jumɛn ta udu ila sabili rabbika bil hikma i bɛ k'o weleli min kɛ ka na Ala ka diinɛ ma o kɛ ni ko dɔ ye fɔlɔ mɔgɔ jɔnw don u étudier i k'u dɔn u mago bɛ mun na bi u mago bɛ wajulu qualité jumɛn na u mago bɛ hadisa jumɛn na u mago bɛ kuranɛ aya jumɛn na parce que ayaw bɛ aya la n'i y'o f'ulu ye u bɛ taa dɛ i b'a daminɛ duguma de ka yɛlɛ sanfɛ e ma ye Ala bɛ Firawuna Musa ci ka taa Firawuna ma ko i ka kuma nɔgɔya a bolo. Donc ninnu Firawuna lamaw de don parce que olu mago tɛ foyi la u kunkolow tiɲɛna kaban donc i b'ulu nɛgɛn de n'u gɛrɛl'i la i bɛ sɔrɔ ka wulibali f'u ye donc Ala sɔnna u y'an lamɛn bil hikma wal maw'izatil hasana wajulukan ɲumanw b'o la i b'u la distraire k'u to wajulu la parce que ne ka fɛn caman bɛ yen mɔgɔw t'a faamu i b'a sɔrɔ ne ka wajulu la mɔgɔw bɛ yɛlɛ parce que mɔgɔw bɛ yɛlɛli min kɛ c'est un moment pour leur distraire u bɛ distraire de. Parce que n'i ye mɔgɔw kunkolo minɛ dɔrɔn k'a bisilen to janɛmɛ a bɛ taa diridi a ka ca la min bɛ fɔ a bɛɛ tɛ to yen mais en tant que ni mɔgɔ distrairelen bɛ ka wajulu lamɛn distraire tɛ n bɛ ka manamanakan f'i ye n bɛ ka tiɲɛ de f'i ye o mais i distrairelen de bɛ k'a lamɛn c'est-à-dire i lafiyalen bɛ k'a lamɛn pression t'i kan walima o zatel hasan wa jadilhum billati hiya hasan kuma ɲuman f'u ye n'i bɛ kuma u fɛ ka n'a fɔ cɛ n'i ma nin kɛ i bɛ janɛmɛ kɔnɔ i kafiri mɛsi donna kafiri minisibu donna kafiri a bɛ tan ouais il y a des moments u kan ka fɔ mais avant que u k'i faamu u nɛgɛn fɔlɔ a yira la est ce que n'i yɛrɛ kunsigi nɔrɔmali ta est ce que o man ɲi ka tɛmɛ nin kan e filɛ ka juin min n'i ye juin bila est ce que i fari tɛna bonya parce que i yɛrɛ ɲɛ b'i fasa cogo la wa jadilhum billati hiya ahsan bon kuma a tigi bɛna a lajɛ yɛrɛ mun nɔfɛ i b'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na o de la u bɛ yɔrɔ yɔrɔ n bɛ bɔ ka t'u lamɛn. An bɛ to Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Mali silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique Maɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sɛrifu Usumani Madani Hayidara denkɛ a Seyid Haruna Rashid Hayidara fana kunbɛnna BCD biriyankaw fɛ yen nɔ ni bonya ani karama ni nisɔndiya ye
ka bɛn ni alamisa don janvier kalo tile 22 Kadiatou Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Iya ka se a toguro wajulu noroma bɛn kɔfɛ Arsedi Sherif Harun Rashid Haidara n'a ka tamadenw ye bisimila minɛ PCD Brigade o min senfɛ Ansaru ni kanbaw bɔla iko kɔnɔkulu ni ŋana Nurul Islam n'a ka jama bisimilaliw kɔfɛ wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnamaya la Nurul Islam fɛ wajulu kɛnɛ min senfɛ bilasiraliw ani hakilina jugu ma kɔtigɛ maa caman de nisɔnjalen ni wajulu kɛnɛ sariya. An nisɔn ka di kojugu bi inshallah Brigade bɛɛ nisɔnjala bi ni an karamɔgɔ Sherif Harun Rashid donni an fɛ yan an ka section kɔnɔ an bɛ baara min na ni Ala sɔnna section Agu sous section 4 de a baara labɛn Agu a cousin Brigade Yakasime olu ka baara labɛn don ni Ala sɔnna ni an karamɔgɔ bola kana ni baaraba in kɛ an fɛ yan an bɛ Ala fo ka Ala tanu ka Ala barikada ka tila ka an ka bureau fédéral mɔgɔw k'olu fo olu nun ka wuli ka jɔ kɛla sababu ye ka sherifiya don an fɛ yan an b'o fo ka tila ka an fa yɛrɛ fo n'o ye Sheikh Ousmane Madani Haidara ale min kɛla sababu ɲuman ye an b'a fo inshallah. A k'a dɔn k'a fɔ ko Arsedi Sherif Harun Rashid Haidara a bisimilali kɔ PCD Brigade Ansaru n'a kanbaw fɛ a wulila ka taa foli bila a dugumaabaw la an bɛ aw ladɔnya k'a fɔ ko alisilamɛya dunkan Bayatul Islamiya ladugɔrɔ o de ye dansigi ni wajulu kɛnɛ in na. An bɛ to kɛnɛ in kan walasa ka Seydi Haruna Rashid Haidara ka laseliw lamɛn. Aw fo ni kisi foli ye ni o de ye Ala ka kisi ni nɛɛma kɛ ne ni aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kan. Amin amin Haidara. Ka fɔlɔ k'an ka alimami fo an ka dugutigiw fo u ka bisimilali ko ɲuman na. Allahu akbar. O ye garibu bisimila bi kuma sanuman caman fɔ an ye o kɛra o bɛ olu ka maabaya de ko fɔ. Allahu akbar. Alimami bɛ an fɛ tuguni nin kɛnɛ barikama in kan ani heure in lajɛ k'ale ka dɔnni lajɛ k'a si kɔrɔbaya lajɛ ka tila ka fara a denw a n'a ka kalandenw ani a mɔdenw kan o b'a ka maabaya de yira. Allahu akbar o ye tiɲɛ. Maaba de bɛ maaba dɔn. Tiɲɛ o dɔn. O ye nin f'i ye n bɛ segin a kan. Segin a kan. N ko an fa ko an ma. Maa o maa y'i bonya i kana ɲaga i yɛrɛ la. Ayi Allahu akbar. O adamaden bonyaba o ka bon ka tɛmɛ i yɛrɛ kan. An bɛ alimami ni a ka jama fo garibudenw bonya ko ɲuman na ka u wale ɲuman dɔn k'u barika da. Ka u ni ye garibu parilen i n'a dɔn k'a bɔra yɔrɔ dɔ la dɛ. Wallahi. N ɲɛ bɛ gulokiba tigɛlen na na. An ɲɛ b'i la. An ka Ansaru musow olu de farala ɲɔgɔn kan ka nin gulokiba dagabana in di garibu ma k'a k'a don ka na wajulu ɲɛnamaya. Allahu akbar. An b'o fo. O n'a ka kan. A ɲini Ala fɛ fini ye sutura ye Ala k'an n'u sutura. Amin amin Ala sɔn. Sijan ni kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'o di an n'u ma. Amin amin. An b'an kunda Guinée équatoriale kan Mali silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique a Maniama groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniama alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara denkɛ a Seydi Sherif Ahmed Tidiane Haidara ka Guinée équatoriale tournée okumu kɔnɔna la a taara Batakaw fɛ yen ka bɛn ni jumadon janvier kalo tile 23 ye an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ Kadiatou Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Zamzamiw ka golokansigi a n'a furumuso Seyida Jamila Diallo ka fara u ka tamaden tɔw kan u ye pankuru ta Guinée équatoriale pankuru jigisoba la Malabo ni k'u kunda Guinée équatoriale duguba wɛrɛ kan Bata wagatini kɔfɛ alisilamɛw ka fara ɲɔgɔn ka tɔnba au Conseil islamique du Mali Maniama ale denkɛ a Seydi Sherif Ahmed Tidiane Haidara a n'a ka tamadenw ye bisimila minɛ Bata pankuru jigi kɛnɛ kan o min senfɛ Ansaru ni kanbaw bɔla iko kɔnɔkulu ni ka na u kunbɛn bonɲɛ ani karama kɔnɔna na k'a ta Bata aéroport la fo ka taa bila bisimilaliw kɛyɔrɔ la Bata sigida la a bɛ fɔ sigida ma ko Angers n'o ye Jamiatul Ansarudine olu jabala ye n'an k'u ka siège social fɛn min ye Guinée équatoriale diinɛ ɲɛmaaw ye olu ye nin kɛnɛ in seereya ni ka tila k'a jiraya banin den na ko sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen u bɛ u ka bila la. An kɔni bɛ nin ye siège national ye Guinée équatoriale ye min san
Aseyid Serif Ousmane Madana Haidara anaka dembaya yanyuka dukolo de 3900 mètres carrés Guinée Équatoriale ya olu tado otuma kafo ankara moye ani noro tigi ko nana akaso abora mako tugomna abi mako kelendila yanya ka dukolo halala do titre foncier Seguka mun siguro ben mi batama Guinée Équatoriale konnana olu fene yelani kene bayinka ningu ka nisondia jira ni ya bani denyeli u fe batadugu konnana an seguka o an yo de fo am sardine mo ye ni ye an ka kene ye donc amana kanu de me barala mais an nana nga bara de chirufke no e chegma de jani seguka do wa an yere seguka ye n'a fɔra ko bɛ na Guinée Équatoriale ya an seko ye fɛn fɛn an b'o k'a ye fo n'an m'an dɛsɛra Ala kana an fana dɛsɛ an b'a ɲini Serifukɛ fɛ a ka duwawu kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye ani dunan bɛɛ lajɛlen Guinée Équatoriale kɔnɔ yan an mɔgɔw bɛ duwawu la an b'a dɔn cɔ a ka duwawu bɛ minɛ fana. Fɛn min ye au conseil des maliens ka lasigiden bɛ Guinée Équatoriale olu ma kanu cogo si la nin kɛnɛ hɔrɔnmanba in ka fɔ u kɔ. Vraiment bien en content ala ya latigɛ bi akaseya bata bɛɛ content no bi wulada ina ko chefu ba nga dugu kɔnɔ Aidara diaranye ko conseil jama fɛn fɛn bɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila aka donc a fɔ ko a Seydi Cherif Ahmed Tidiane Haidara anaka tamadenw bata dugu kɔnɔna o bɛ tali kɛ a ka taama kun filanan na Guinée Équatoriale ka sanga n'a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri ye alisilamɛya min ko bɛn kelenya ani koto ɲɔgɔn ta la o carili ye alisilamɛw ni ɲɔgɔn cɛla la. An bɛ to o bata kɔnɔna la a Seydi Cherif Ahmed Tidiane Haidara a ye a ka nisɔndiya jira an ka ɲɛmaadɔw fɛ. Nin sanga in na an nisɔndiyalen don ni an ka se an badenw fɛ yan bata dugu kɔnɔ Guinée Équatoriale alhamdulillah ni jam'iyyatu Ansarudin al-Islam n'o ka laɲini ye a ɲini Seydi Cherif Ousmane Madana Haidara fɛ a ka den dɔ di kana bɔ an balimaw la kana bɔ an silamɛɲɔgɔnw na kana bɔ an mɔgɔɲɔgɔnw na o bɔɲɔgɔn ye hukumu kɔnɔ te dakuruya fila minnu fana nɔgɔyara ɲɔgɔn hakililajigi la o fana bɛ lase an bɛ o hukumu de kɔnɔ ala sɔnna karamɔgɔ ye sira di anw ma ala fana sɔnna an ɲuman sera Malabo Kunasin kunu o ka mawludu laseli an y'o fana kɛ sɔrɔ bi ka se aw ma yan bata dugu kɔnɔ an ka foli an b'a kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin mɔgɔ fɔlɔ min ma jamana in kɔnɔ o de ye président de la république guinéen an bɛ a fo ni o de ye an ka faama ye jamanatigi ka fo ka tila ka a ka gouvernement mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kan o kɔfɛ ka an silamɛɲɔgɔnw fo Guinée dugu kɔnɔ ni o de ye silamɛya ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan ni o y'o ka haut conseil des affaires islamiques an b'a mɔgɔw fo ni o ɲɛmɔgɔ de ye Salif ani ka fara a baarakɛ ɲɔgɔn kan ni o bɔra ka kuma an bisimilali hukumu la bi ni o y'o ka secrétaire général confection musulmane ale de bɔra ka an bisimila o kɔrɔ an bɛ u fo an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali kɔnɔ uniforme jɔyɔrɔ ka bon kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw fan fɛ yalima uniforme in a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ fana ye cɛ ni furumuso ni ɲɔgɔn cɛ wa an ka ɲininikɛla Korotum Jabate ani Baba Keyita ye ɲinini dɔ kɛ a ko kun kan an ka ɲɛmaadɔw fɛ. Jɛkulu min bɛ yen n'an ko a ma mouvement féministe du Mali u ka tile saba baara min n'a kun bolodara n'an ko a ma forum féministe malien forum min n'a b'a ta ko sabanan na 3e édition min kɔkɔrɔdonbaga kun ye fondation pour une société juste ye baara min kun bɛ ka boli musolakaw ka hakɛ yakubayali AES jamana kɔnɔ Mali Burkina ani Niger o baaraw kuncɛli kɛra an ye nimisi wasa sɔrɔ barisa an ye welewele bila mɔgɔ fɛn o fɛn ma
k'a ta Mali région na fo ka taa se an kɛrɛfɛ jamana 2 in na minnu b'an ka communauté kɔnɔ an ka jɛkulu kɔnɔ ni o ye AES ye an ye o musow sɔrɔ an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka hakilina falen-falenw kɛ o bɛɛ kɔfɛ an sera ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan fɛɛrɛ minnu bɛna kɛ an ka taabolo ye walasa an ka jamanaw kelen-kelen kɔnɔ yɛlɛma ka don a la k'a ɲɛ musow ka jo sariyako sira la k'a fɔ musomanw ɲɛna sifinnaka bɛɛ ɲɛna k'a fɔ ko nin kɛnɛ in y'u ka kɛnɛ de musolaka minnu gɛrɛsɛgɛ donna ni hakili falen-falen kɛnɛ in na forum féministe malien u y'a laɲini ni u ka nimisi wasaw yira ani u ye faamuyali minnu sɔrɔ ni tile 3 kɔnɔna na an ye tile 3 baara min kɛ ne kɔni a kɛra hakili falen-falen a kɛra hakilila kunun ye a kɛra I k'i yɛrɛ di ka mɔgɔ wɛrɛ faamu yan nɔ bɛɛ kɛra kelen ye surtout handicapé minnu b'an na bɛɛ jatelen do titre kelen na n b'a fɛ mɔgɔw ka féminisme faamu n'i ye féministe ye k'a fɔ k'i tɛ cɛw fɛ o tɛ tiɲɛ ye k'a fɔ k'i bɛ musow de fɛ ayi hakɛ de ka kan ka lakanya maa si man ka jɔ I ta la Ni baara min kun bolodara janvier kalo tile 21 n'a kun cɛra janvier kalo tile 23 o kɛnɛ in ɲɛsinen tɛ musolakaw dɔrɔn ma ka d'a kan an falakaw dɔw fɛnɛ bɛ ni mouvement in kɔnɔna na a ka ja musow ka hakɛ tɔbɔtɔli o bɛ se ka yakubaya cogoya min na Ok, tile 3 in kɔnɔ ne ye faamuyali caman sɔrɔ féminisme na parce que n'i ko ko féminisme déjà comme le mot femme apparaît là-dedans donc a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna ko muso ko de don donc an y'a ye k'a fɔ tile 3 in kɔnɔna na ko féministe kɔrɔ tɛ muso ko ye féministe kɔrɔ ye mun ye ka musow ka hakɛ k'u dɛmɛ ka se k'o sɔrɔ cogoya min na ani ka u bila sira ɲumanw kan ani ka baarakow ɲini u ye ani ka kɛrɛfɛdɔnw bɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ notamment I b'a fɔ lujura bɛ mɔgɔ minnu na u ni tɔw u bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye welewelekan min bɛ ne bolo o ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka musow dɛmɛ musow ka hakɛ hadamadenya hakɛ de don quoi donc muso hakɛ tɛ yen cɛ hakɛ tɛ yen hadamadenya hakɛw de bɛ yen ni kɛnɛ min sigilen filɛ ni mouvement féministe du Mali maaw fɛ ka kɛɲɛ ni musow ka hakɛ yakubayali ye AES jamana kɔnɔna na maa 60 de bɔɲɔngo gɛrɛsɛgɛ donna o hakili falen-falen kɛnɛ in kɔnɔna na wa baaraw kun cɛra ni laɲini caman kɛli ye a ka ja musow ka jo sariya ko bato cogoya min na AES jamana kɔnɔna na ni forum belebeleba in kuncɛli baaraw hukumu kɔnɔna na su belebeleba la ɲɛnamayali bolodalen bɛ u bolo n'an ko a ma ko Nui Gala ni ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye sani a ta ko 4 na cɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen sijɔ k'o don makɔnɔ Amina yarabi foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka techniciens ma o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ an cɛ aw ka lajɛliw la a k'an bɛn n'Ala sɔnn'a ma